Araba joué kalo tile fila sanba fila ani mugan ani duuru DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an k'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ kunu tarata juillet kalo tile fɔlɔ sanba fila ani mugan ani duuru an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ kunun don kɔfɔli na an ka jamana région caman kɔnɔna na ni o dɔw ye Nioro du Sahel, Nioro, Kayi, Diboli, Molodo, Sandare fo ka taa se Goki yɛrɛ kɔni ma ko de région kofɔlen ninnu kɔnɔna na banbaci wale ma olu kɔni taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka poste de sécurité ma minnu bɛ Nioro kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko attaque yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna na min ye banbaci wale maaw ye ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni da ma ja u la ka d'a kan an ka Mali finitigiw sera ka u caman bɔnɛ u ni na. Juin kalo tile mugan ani duuru tɛmɛnen sanba fila ani mugan ani duuru an ka Mali sɛnɛko minisiri ni o ye Daniel Simon Kwelema yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali kɔtɔsɛnɛlaw ka sanba fila ni mugan ani naani ka don sanba fila ani mugan ani duuru kɔrimugu sɛnɛ campagne wari min yɛrɛ kɔni kun bɛ olu la ko an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye kɔrimugu sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka ni juru ninnu sara. Walasa ka lakana sabati ale ni carburant min yɛrɛ kɔni bɛ di banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma jamana kɔnɔden dɔw fɛ ka se ka o ko yɛrɛ kɔni tigɛ Kulikoro maire maaw yɛrɛ kɔni bɛ mesure kura dɔw yɛrɛ kɔni ta o mesure nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 na ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔni na yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo ni ka ba tigɛ ni carburant yɛrɛ kɔni ye bilen o n'a ɲɔgɔnna mesure caman Kulikoro maire yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen ta an bɛna da se olu ma ni ka o bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 30 sanba fila ani mugan ani duuru Togo autorité ma olu kɔni bɛ laseli kɛ communiqué dɔ la communiqué min yɛrɛ kɔnɔna o b'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 26 juin kalo tile 27 fo ka taa se juin kalo tile 28 yɛrɛ kɔni ma ko kɛwale minnu yɛrɛ kɔni kɛra Togo jamana kɔnɔna na Togo jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko olu Togo autorité kɔni y'a faamu k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ maa wɛrɛw de yɔrɔ la minnu tɛ Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni ko yɛrɛ kɔni olu kun ka u bɛ condamné yɛrɛ kɔni kɛ kan bɛ wagati min na fɔ ko bi manifestation ni yɛrɛ kɔni senfɛ u ye maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ k'o tila bɛɛ maa ye minnu tɛ Togo jamana kɔnɔdenw ye ko u bɛna na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko in kan walasa ka se ka a cɛnw bɛɛ lajɛlen dɔn ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An ka Mali état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ kunu tarata juillet kalo tile fɔlɔ sanba fila ani mugan ani duuru kunun don kofɔlen yɛrɛ kɔni na banbaci wale ma olu taara attaque kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka poste caman ma an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale ma ninnu u y'u ka ni attaque nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka poste caman yɛrɛ de kɔni visé a attaque nin kɔnɔna na région caman fɛnɛ kɔnɔna na banbaci wale ma ninnu ka ni attaque senfɛ u taara kɛ an ka jamana région minnu kɔnɔna na o de ye Nioro du Sahel, Molodo, Sandare, Kayi fo ka taa se Diboli ale ni Goki yɛrɛ de kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Nioro sigiba maaw ye o population maaw y'a jira k'a fɔ k'u ye marifa cimanw yɛrɛ kɔni mɛn sɔgɔmadafɛla joona nɛgɛ kanɲɛ 5 ni ka sanga ni miniti 30 ye Nioro soso locale kelen nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko maa maramafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu de ye nin attaque nin yɛrɛ kɔni kɛ wa attaque in kɔnɔna na u y'u yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ni drones yɛrɛ de kɔni ye ko nka an ka Mali finitigiw kabini olu yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in kalama u y'u teliya joona ni ka na banbaci wale ma nin yɛrɛ kɔni kunbɛn u ka nin attaque nin na walasa u kana se ka kojugu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin civil wale ni finitigiw ma an ka Mali finitigiw ni banbaci wale maaw ye marifa ci minnu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye n'an ka Mali finitigiw sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ u ni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na an ka Mali finitigiw fɛ banbaci wale maaw ni finitigiw ka nin kɛlɛ yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ la k'a fɔ ko banbaci wale maa ninnu a tila bɛɛ kun ye denmisɛnninw de ye k'a kun bɛ i n'a fɔ fɛnɛ maa ninnu kun kɛn bɛ ka ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni ta wagati min u b'u ka nin attaque in kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma état-major ka kɔrɔfɔ la ko attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigiw olu sera ka banbaci wale maa minnu bɔnɛ u ni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ka ca ni banbaci wale maa 80 yɛrɛ kɔni k'o tɛmɛlen kɔfɛ an ka Mali finitigiw sera ka kɛlɛkɛminɛnw caman yɛrɛ minɛ u la o dɔw yɛrɛ kɔni ye marifaw chargeurs fo ka taa se radio tɔlikiwalikiw yɛrɛ kɔni ma k'an ka Mali finitigilakaw u kɔni sera ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni minɛ banbaci wale maaw la u ka nin attaque in senfɛ an ka Mali finitigiw ni banbaci
bamaci wale maa min yɛrɛ kɔni tilalen kɛlɛ la an ka Mali finitigiw olu ye ratissage ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ratissage min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka nin zone kofɔlen fanfɛla bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lajɛ walasa kɛlɛ in kɔnɔna na bamaci wale maa minnu sera ka boli ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu minɛ teliya la an ka DIRPA maaw ka directeur ni o ye Sulemani Danbele ale kɔni bɛ population fo kosɛbɛ u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ u bɔra ni ka jukɔrɔmadonba yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana finitigiw ma wa a b'a laɲini u fɛ yɛrɛ kɔni k'u ka to ka collaboration tɛmɛ u ni an ka Mali finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'an ka Mali finitigiw olu kɔni bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na. Halisa an bɛ to attaque ko in yɛrɛ kɔni ko hokumu kɔnɔna na min ye Kayi région yɛrɛ kɔni attaque ye ni min yɛrɛ kɔni kɛra kunu tarata juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 a yirala k'a fɔ ko attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ tiɲɛni dɔw yɛrɛ kɔni dɔrɔn an ka Mali finitigilakaw ka minɛ la poste de sécurité ninnu na ko kunu tarata juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 maa marimafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu nana attaque kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka poste de sécurité caman ma Kayi région kɔnɔna na ko bamaci wale maa ninnu ka attaque in kɔnɔna na u ma dan poste de sécurité ma u taara u ka attaque kɛ ne ka ɲɛsin Kayi gouvernorat fɛnɛ ma source locale ka kɔrɔfɔ la ko Diboli poste de sécurité ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko bamaci wale maaw ye tasuma yɛrɛ kɔni minɛ ne ka bila an ka Mali finitigilakaw ka poste de sécurité na ko nka machine ni ma to a la wa machine yɛrɛ kɔni ma jogin tasuma mɛnɛ in senfɛ ko Kayi ville fɛnɛ kɔnɔna na Kayindi ale ni Kayinba yɛrɛ kɔni commissariat de police minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na bamaci wale maaw taara u ka attaque kɛ ne ka ɲɛsin nin commissariat de police ninnu ma o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka militaire Mohamed Lamine Dramé min fɛnɛ bɛ Kayi région kɔnɔna na bamaci wale maaw y'u ka attaque kɛ ne ka ɲɛsin nin yɔrɔba ninnu de ma Kayi région kɔnɔna na ko nka an ka Mali finitigiw olu ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɛra sababu ye n'u sera ka bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni bali u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa bamaci wale maaw u ka laɲini ninnu kana na se ka sabati ko min ye Kayi gouvernorat ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ye bamaci wale maaw ni an ka Mali finitigiw ka kɛlɛ ko hokumu kɔnɔna na an ka agent de sécurité kelen yɛrɛ kɔni joginna o senfɛ ko nka an ka Mali finitigiw olu kɔni ye ko in datu bamaci wale maaw la ka d'a kan kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka bamaci wale maa camanw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na walasa k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ne k'a yira an ka Mali finitigiw la Kayi population olu yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ ko jamakulu walasa ka se ka an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ u ka cɛsiri baara la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Kayi région kɔnɔna na an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko san 2024 ka don san 2025 kɔnɔna na ko an ka jamana kɔrɔmugu sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni kun ka wari juru min kun bɛ an ka état yɛrɛ kɔni na ko état ye o wari yɛrɛ kɔni sara an ka Mali autorité olu ye CFA wari miliyari 23 yɛrɛ de kɔni bila compagnie malienne de développement des textiles maaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa an ka jamana kɔrɔmugu sɛnɛlaw olu ka san 2024 ka don san 2025 campagne juru min yɛrɛ kɔni kun bɛ u la ka se ka o wari sara ale ni san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na ka se ka o campagne wariw fɛnɛ sara ni kunnafoniya lasera an ka Mali sɛnɛko ministre de fɛ ni o ye Daniel Simon Kelema yɛrɛ kɔni ye a ye ni laseli kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2025 conférence de presse dɔ senfɛ sɛnɛko ministre ka kɔrɔfɔ la k'u filɛ ni ka kɔrɔmugu sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka nin juru min yɛrɛ kɔni sara wari in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na sara délai kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni dɔɔnin don ka ban Daniel Simon Kelema ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko kɔɔri si kilo yɛrɛ kɔni sɔngɔ t'o la dɔrɔmɛ 60 de la a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 ne ka don san 2026 kɔnɔna na ko campagne agricole yɛrɛ kɔnɔna olu ka laɲiniw de ye min ye o de ye ka céréale tɔni 11 ani dɔɔnin yɛrɛ de kɔni sɛnɛ ale ni kɔɔri si ka se ka o tɔni 682 yɛrɛ de kɔni sɔrɔ wa y'a yira k'a fɔ ko walasa o laɲini yɛrɛ kɔni ka sabati kan ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila sen na fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye ni laɲiniba ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati CMDT PDG yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko juin kalo tile 24 tɛmɛnen san 2025 o y'a sɔrɔ CFA wari miliyari 171 yɛrɛ kɔni na CFA wari miliyari 108 ko wari yɛrɛ kɔni sera ka di kɔrɔmugu sɛnɛnaw ma k'o kɛ u ye sɛnɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛ san 2024 ka don san 2025 kɔnɔna na ka o yɛrɛ kɔni kɛ o maa ninnu ka juruw sarali dɔw ye a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na ko campagne agricole
ko maa kɔni bɛ se ka i jigi da o kan ka d'a kan ko hectare 672 o yɛrɛ de kɔni bɛ u bolo u bɛna sɛnɛ kɛ min na min ye kɔɔrimugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ye ale ka fanfɛla la a ye an ka jamana kɔɔrimugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka muɲu yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko laseli min yɛrɛ kɔni kɛra ko kɔɔrimugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ka juru min bɛ eta la ko o yɛrɛ kɔni sarala ko in kɛra sababu ye ni ka olu la nisɔndiya kosɛbɛ Kucala mara kɔnɔna na o kɔɔrimugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'olu ka san 2024 ka don san 2025 kɔnɔna na k'u ye kɔɔrimugu sɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛ o wagati la ko an ka Mali État ye olu ka wariw d'u ma o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin minisiri yɛrɛ kɔni ma k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ma u ka wari sɔrɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu ka wariw yɛrɛ kɔni di o ma walasa san 2025 ni ka don san 2026 kɔnɔna na o kɔɔrimugu sɛnɛni campagne yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2025 Kulukoro mairie maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ ko komi Kulukoro région kɔnɔna na min ye u ka lakanako lahalaya ye ko yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛ o ko hukumu kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bɛna mesure kura dɔw yɛrɛ kɔni ta mesure minnu kɛkun de walasa lakanako lahalaya ka se ka ɲɛtaga don u la Kulukoro région kɔnɔna na ko mesure ninnu ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mesure in labaarali bɛ daminɛ tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2025 ko wa mesure ko yɛrɛ kɔni ta hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen nɔ sufɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ bilen ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 na ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔni na yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo ni k'a ba tigɛ ni carburant ye bilen ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 na ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔni na mɔbili girimanbaw ko yamaruya tɛ olu bolo bilen u ka boli o heure ninnu na ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 na ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la bolimafɛn sen 2 ni bolimafɛn sen 3 ko yamaruya tɛ u bolo u ka boli Kulukoro région kɔnɔna na Kulukoro mairie maaw ka kɔrɔfɔ la k'olu filɛ ni ka nin mesure minnu yɛrɛ kɔni ta kɛkun de ye walasa ka fɛɛrɛ latigɛ banbaciwale maaw carburant kana na se ka di olu yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ carburant sɔrɔli yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni maa ninnu bɛ se ka u ka wale jugu ninnu kɛ maaw ka yaala sufɛ k'o yɛrɛ kɔni ko nɔgɔya kosɛbɛ Kulukoro région kɔnɔna na Kulukoro maire maaw ka kuma kɔnɔna na u bɛ kangari gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro maire ni o ye Aliyu Musa Tamura ye ale kɔni bɛ kangarida kɛ ko mesure fɛn fɛn talen filɛ nin ye e maa o maa e kɔni y'i ban ne ka mesure ninnu labato k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction gɛlɛnmanw yɛrɛ kɔni bɛ ta i kama walasa i ka o ko ninnu yɛrɛ kɔni dabila a bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko Kulukoro population maaw bɛɛ k'a ye kuma minnu fɔ k'u ye a faamu yɛrɛ kɔni na an bɛ aw la kunnafoniya ko min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro région ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni mesure kura dɔw yɛrɛ kɔni tara yen nɔ o ko bɛɛ takun yɛrɛ de kɔni walasa banbaciwale maaw ka se ka olu ka koba dɔw yɛrɛ de kɔni tigɛ u la Kulukoro région kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Togo jamana kɔnɔna na Togo gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛwale dɔw kɛ minnu yɛrɛ kɔni na ni basigibaliya ye Togo jamana kɔnɔna na ko wa maa fɛn fɛn kɛn bɛ ne ka o kɛwale jugu ninnu yɛrɛ kɔni labɛn k'olu caman yɛrɛ kɔni ye maaw ye minnu tɛ Togo jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2025 Togo gouvernement maaw ye communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ dénonceli kɛ ko maa dɔw yɛrɛ bɛ ka kɛwale dɔw kɛ Togo jamana kɔnɔna na minnu bɛ na ni basigibaliya ni jamana kɔfɔlen kɔnɔna na ko maa minnu bɛ ka nin kɛwale jugu ninnu kɛ Togo jamana kɔnɔna na olu ka complices ye maa ye minnu yɛrɛ kɔni tɛ Togo jamana kɔnɔden Togo gouvernement maaw ka kɔrɔfɔ la k'u tɛ jɛn ni a yɛrɛ kɔni e maa ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na nin basigibaliya Togo jamana kɔnɔna na walima lafiya min yɛrɛ kɔni bɛ Togo jamana kɔnɔdenw ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o wuli ka bɔ yen ni violence yɛrɛ kɔni kɛlen nin yɔrɔ kofɔlen in na ko wa min yɛrɛ kɔni ye jamana sariyabaw ye ka olu yɛrɛ kɔni sɔsɔ ni u ka violence ninnu kɛlen ye ko u tɛ jɛn n'a ye bilen Togo jamana kɔnɔna na ko nin basigibaliya wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra juin kalo tile 26 juin kalo tile 27 ale ni juin kalo tile 28 Togo faba la ni o ye Lomé ye k'o kɛwale nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni sariyaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Togo jamana kɔnɔna na ka o sariya ninnu violer kosɛbɛ ko olu Togo maaw y'a faamu k'a fɔ ko o ko minnu kɛra Togo jamana kɔnɔna na nin don kofɔlen ninnu na ko maa minnu yɛrɛ kɔni ye o ko ninnu baaraw labɛn o ye maa ye minnu caman yɛrɛ kɔni tɛ Togo jamana kɔnɔna na Togo autorité maaw ka communiqué kɔnɔna na u bɛ sinsin a kan k'u y'a ye bɔlɔlɔsiraw ale ni kunnafonidila dɔw yɛrɛ de kɔni ka sira kan u bɛ ka kunnafoni ale ni ja kolon dɔw yɛrɛ kɔni cari ko ja dɔw yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ka d'a
ka ja labɛnnenw don intelligence artificielle de fɛ ko walima a dɔw ye ja dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni ni Togo tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la nka u b'o jaw yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ ko o ko kɛra Togo jamana de kɔnɔna na ko maa minnu bɛ fɛ ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔni ye Togo jamana kɔnɔna na olu kɔni y'a lajɛ ni ka maa dɔw de ta Togo jamana kɔnɔna na ŋaniya ɲuman tɛ maa minnu kɔnɔna na u ye Togo ka sifinnaka dɔw yɛrɛ kɔni nɛgɛ fɛnɛ ko maa ninnu nɛgɛ ka u bila suɲɛni baaraw la a dɔw la o maa ninnu bɛ ka t'u ka suɲɛni baaraw kɛ ni ka ɲɛsin forobafɛnw ma a dɔw la u bɛ t'u ka suɲɛni baaraw kɛ ni ka ɲɛsin walifɛnw fɛnɛ ma u ye tiɲɛni don forobafɛnw na u ye tiɲɛni don maa dɔw fɛnɛ ka fɛnw na nka Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko o n'a taw ta yɛrɛ kɔni Togo jamana kɔnɔden dɔw olu kɔni ye ko in kɛ basigi kɔnɔna na u ma sɔn ka maa ŋaniya jugu nin yɛrɛ kɔni ka welekanw jaabi ka da ka Togo jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen hali don ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu taara u ka baarakɛyɔrɔw la u bɛ fɛn minnu kɛ Togo jamana kɔnɔna na u continuera olu fɛ u ma sɔn ka u sen don maa ŋaniya jugu ninnu ka kɛwale ninnu na Togo gouvernement maaw bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko manifestation ninnu senfɛ u ye maa fɛn fɛn minɛ ne ka taa u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko y'a ye k'a fɔ o maa dɔw yɛrɛ kɔni ye maaw ye minnu tɛ Togo jamana kɔnɔden wa u bɛ Togo jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ sariya yɛrɛ kɔni tɛ jɛn ni a ye u y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ u kun kan ko wa ni sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni banna maa ninnu ni ɲagini min ka kan ko u bɛ da u kan don n'a nataw la Togo gouvernement maaw bɛ tila ka u ka jamana force de sécurité maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka cɛsiri n'u ka baara kɛko ɲuman yɛrɛ kɔni na u bɛ tila ka population yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan k'olu ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u y'u ban k'u sen don dalaɲinini kɛwale dɔw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'o maa ninnu yɛrɛ kɔni sera ka bɛn ale ni lakana yɛrɛ kɔni sabati forobacɛnw ale ni walimɔgɔw yɛrɛ kɔni bololafɛnw na Togo gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka nin kuma in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ye welewelemada kɛ ne ka ɲɛsin Togo jamana kɔnɔdenw ma k'u ka bɔ juin kalo tile 26 juin kalo tile 27 ale ni juin kalo tile 28 ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ye maaw ye minnu tɛ Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni kun gɛnnen don ne ka bɔ Burkina ka armée la o maa ninnu yɛrɛ kɔni comme Burkina ka volontaire pour la défense de la patrie ko in yɛrɛ kɔni daminɛna maa caman yɛrɛ kɔni ye fɛrɛlatigɛ ni ka kɛ VDP dɔ ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na o maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲiniba dɔ yɛrɛ de kɔni u ka ta ni ka u ladon armée la ko kura ye san 2011 wagati Burkina Faso ka ministiri maaw yɛrɛ kɔni ye kɛwale minnu kɛ o kɛra sababu ye ni Burkina ka finitigi dɔw yɛrɛ kɔni aradira pewu ni ka bɔ armée la o maa minnu yɛrɛ kɔni gɛnna ni ka bɔ Burkina Faso ka finitigiw la o maa ninnu yɛrɛ kɔni caman bɛ Burkina ka VDPw cɛla bi ko banbaci wale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ menaceba ye Burkina Faso jamana ma o yɛrɛ kɔni kɛlen Burkina ka autoritéw yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ k'u bɛ volontaire pour la défense de la patrie maa dɔw yɛrɛ kɔni sugandi o welewelekan yɛrɛ de kɔni na Burkina ka ni finitigi kɔrɔ ninnu olu kɔni ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin autoritéw ma walasa ka se ka Burkina ka finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ ka jamana ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Burkina ka ni finitigi kɔrɔ ninnu caman yɛrɛ kɔni de bɛ ka formation kɛ Burkina ka VDPw kun an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko laɲini kura yɛrɛ de kɔni bɛ u la o laɲini yɛrɛ kɔni ye jumɛn ka fɛɛrɛ ni ka sigi ka olu ladon Burkina ka finitigiw la ko kura ye maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa olu ka se ka segin ka don ko kura ye Burkina ka finitigiw yɛrɛ kɔni cɛla k'olu ye démarche administrative dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ko nka halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ ni ka bɔ u ka o laɲini ninnu na ko Burkina autorité maaw ma décision foyi yɛrɛ kɔni ta Burkina ka ni tenitigi gɛnni nin yɛrɛ kɔni ka situation ko lahalaya kan fɔlɔ Burkina ka finitigi gɛnni minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ni ka don Burkina ka finitigiw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yɛrɛ la k'a fɔ k'olu ka ca ni maa 100 yɛrɛ kɔni o caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kun minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ ka don Burkina ka finitigiw yɛrɛ kɔni cɛla ko o kun yɛrɛ kɔni dɔw ye u yɛrɛ n'u cɛla ye a dɔw fana yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka baara ko olu kun de kan ko maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso ka finitigiw tɛ ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin olu ka laɲini nin yɛrɛ ma k'u bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu dusu bɔ k'olu ye laɲini kɛ walasa u ni Burkina frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ko nka o laɲini yɛrɛ kɔni ɲinini ni sisan cɛ halisa olu ma jaabi sɔrɔ ni ka bɔ Burkina Faso autorité maaw yɔrɔ la Burkina Faso ka ni finitigi gɛnni nin yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko u kɔni donna volontaire pour la défense de la patrie yɛrɛ kɔni na u donna la kalo 12 kuntagala yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wa a bɛ se ka kɛ o kalo 12 yɛrɛ kɔni kɔfɛ u bɛ dɔ fara u ka date yɛrɛ kɔni kan ko nka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ fara a kuntagala ka siɲɛ 1 de kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Burkina ka ni tenitigi gɛnni nin y'a yira k'a fɔ k'u
t'u ka siniɲɛsigiw yɛrɛ kɔni dɔn fɔlɔ. Nka ŋunuŋunu kuma dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'a bɛ se ka kɛ Burkina autorité maw o kɔni bɛ mandat 3nan yɛrɛ kɔni di ni maa ninnu ma. Nka Burkina ka tentigi gɛnɛ nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini tɛ o ye. Olu bɛ fɛ ka don Burkina finitigiw yɛrɛ de kɔnɔ na. Source dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kun min yɛrɛ kɔni y'a to Burkina kan tentigi gɛnɛ ninnu u ye laɲini min kɛ Burkina autoritéw fɛ jaabi ma bɔ o la k'olu yɛrɛ kɔni tɛ o kun dɔn. A tigi y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ k'a faamu fɛnɛ yɛrɛ kɔni. Ka d'a kan ko Burkina kan tentigi gɛnɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka formation kɛ Burkina ka VDP yɛrɛ kɔni kunna ko o VDP dɔw yɛrɛ kɔni taara ni ka olu don Burkina finitigiw yɛrɛ kɔni cɛla. Ko yɛrɛ de kɔni olu t'a dɔn kun min na Burkina ka autorité maw yɛrɛ kɔni bɛ ka ban ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin maa ninnu ka laɲini ma. Burkina finitigiw ka directeur de la communication ni o ye Abdul Aziz Ouédraogo ye ale kɔni bɛ bɔ ne ka kuma ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka lahalaya kan. A y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ni maa ninnu kun ye démarche kɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na walasa ka fɛɛrɛ latigɛ u ka don Burkina Faso ka finitigiw la. Nka a y'a yira k'a fɔ k'a ka diya bɛɛ yɛrɛ kɔni ye ko in bɛ se ka bɔ décision politique dɔ yɛrɛ la ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ka dossier ko ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ ko wa a tɛ dépend choix politique dɔrɔn na ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ma min faamu texte dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka ko kun kan o kɔni bɛ kɛ sababu ye ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka laɲini sabatili yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya dɔɔni. Seydik Aba ni ne ye maa ye min yɛrɛ kɔni spécialisé don kosɛbɛ lakanako kunkan ko yɛrɛ kɔni kan ale bɛ kuma maa ninnu yɛrɛ kɔni ka ko lahalayaw la. A y'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Burkina Faso ka finitigi gɛnɛ ninnu olu seginni ka don armée la ka o ko gɛlɛya kosɛbɛ. A dɔw yɛrɛ kɔni na bɛ kɛ sababu ye ne ka bali yɛrɛ de ko fɔ n'a bɔra mesure d'amnistie politique yɛrɛ kɔni dɔ la min yɛrɛ kɔni bɛ taa Burkina ka autorité baw yɛrɛ kɔni fɛ n'a bɔra o yɛrɛ kɔni na Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka textew kɔnɔna na cogoya si la ni maa minnu gɛnnen don ka bɔ Burkina Faso ka finitigiw la olu tɛ se ka don kura ye ne ka na don Burkina ka finitigiw la. Ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni maa minnu yɛrɛ kɔni gɛnna ka bɔ Burkina Faso ka finitigiw la olu ka sanction yɛrɛ kɔni ye sanction gɛlɛnmanbaw ye. O expert kelen kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲani Burkina Faso ka autoritéw yɛrɛ kɔni ka décision yɛrɛ kɔni ta a wajibiyalen don Burkina autoritéw yɛrɛ kɔni kan u ka sɛgɛsɛgɛli baara caman yɛrɛ kɔni kɛ Burkina kan finitigi gɛnɛ kɔrɔ min yɛrɛ kɔni kan ɲani u ka décision yɛrɛ kɔni ta a ko ɲɛ kan fɔlɔ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.